An bɛ foli lase aw ma k'a fɔ ko a y'aw bisimila an balima Mali kɔ ka Mali kɔnɔ an b'a fɔ ko aw ni ɲatuma k'a fɔ ko a y'aw bisimila an ka jɛmukan kɔnɔna na. Bi jɛmukan a bɛna boli fɛn min kan o tɛ dɔwɛrɛ ye o bɛ tali kɛ fɛn min na o ye dugukoloko furugufurugu min ni a kɔni bɛ Kati sirakɔrɔ Ɲare. K'aw la dɔnniya k'a fɔ ko fɛn kelen bɛ yen fo bɛɛ lajɛlen k'o faamuya. Dugukolo ni o ye Mali dugukolo ye jamana de ta don fɔlɔ ka sɔrɔ ka se maa wɛrɛw ma. O kɛrɛfɛ maa dɔ bɛ yen ni an b'o wele ko dugutigilakaw olu fɛnɛ maa minnu ni olu kɛla yɔrɔ sigiyɔrɔ fɔlɔw ye olu fɛnɛ b'a fɔ k'u ta ye dugukolo ye. O yɛrɛ tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen maa wɛrɛw fɛnɛ bɛ yen ni jamana kun ye olu bila a la ni jamana ka cɛkɛlaw don ni a bɛ wele ko mɛriw olu fɛnɛ ni a ta k'a jateminɛ olu da kun bɛ dugukoloko afɛɛriw la waati dɔ la nka jamana ɲɛmaaw kɛrɛnkɛrɛnnenya la minisiri min ka ca ɲɛsinnen don dugukoloko ma o ɲɛnabɔli ma an ka jamana kɔnɔ ale ye jateminɛ kɛ ani furugufuruguw cayalen kɔ a y'a jira k'a fɔ ko ka fɛn min ye mɛriw sen bɔ a la wa mɛriw sen bɔra a la dugukoloko afɛɛri a yɛrɛ tala ka di maa jɔn ma a taara ka di domaine maaw ma o siratigɛ la domaine kɔni Mali kɔnɔ an bɛ yɔrɔ min komi bi ale bɛ dugukoloko ɲɛnabɔ a sanni feere ani a wɛndɛrɛli o n'a ɲɔgɔnnaw dugukoloko fɛn min ye domaine bɛ o bɛɛ lajɛlen de ɲɛnabɔ. Jamana ka titiri dɔ bɛ yen min ni a bɛ sirakɔrɔ Ɲare Kati marabolo la. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko titiri in yɛrɛ a yɛrɛ nimero ye min ye o ye 51 565 ni an bɛ o wele bamanankan na 51 565. Ni yɛrɛ ye titiri in yɛrɛ ta k'a lajɛ jamana ta de kun don. A jamana ye dɔ di jamana finitigilakaw ma. Finitigilakaw ta bɔlen kɔ a la o ye a morcele ka a feere maaw ma. Jamana kɛlen kɔ ka fɛn min ye yɔrɔ in morcele ka se ka a tila ka dɔ feere maaw ma. Cakɛda dɔ min ni o bɛ wele ko société Mali cession immobilière Charles o maaw olu ye dɔ sɔrɔ yɔrɔ in na. N'i y'a ta k'a lajɛ u ye hakɛya min sɔrɔ a bɛ taa se hectare 9 bɔɲɔnko ma. O hectare 9 yɛrɛ la fɛn min bɛ tali kɛ maa caman ye dɔ jɔ i ta la. Fɛn min ye finitigilakaw olu yɔrɔ min dila olu ma u ye o clôturer ka se ka o yɔrɔ koli. Maa minnu ni olu fɛnɛ ye yɔrɔ in san fɛn min ye société in ka yɔrɔ kɛrɛfɛ olu fɛnɛ jɔli daminɛ u ka baara la. Donc problème fo kana se sisan ma problème fosi de ma kɛ. Nka société ni min fɔlen filɛ nin ye ni bɛɛ lajɛlen b'a dɔn ni société Mali cession immobilière Charles maaw ye olu y'a ŋaniya ko u bɛna u ka yɔrɔ jɔ. Kabini n'olu ye o ŋaniya ta ka taa baaraw daminɛ o kɛra fɛn min ye sirakɔrɔ Ɲare dugu kɔnɔ maa dɔw ka dusukasi ani mɔnɔ ye. O siratigɛ la u ye wulikajɔ kɛ ka fɛn bɛɛ kɛ cogoya mun na ka se ka bagabagali ta ka ɲɛsin société in a yɛrɛ gérant ni o bɛ tali kɛ Papa Mademba la Papa Mademba ni u yɛrɛ a ta k'a lajɛ Timbo de don. O siratigɛ la maa kɔfɔlen yɛrɛ a yɛrɛ kɔni ye wulikajɔ kɛ ka fɛn min ye gɛrɛ jamana ɲɛmaaw la kɛrɛnkɛrɛnnenya la jamana ka lasigiden minnu ni olu bɛ Kati marabolo kɔnɔna na. Sɛbɛnfura minnu bɛ a bolo o bɛ tali kɛ ka taa Kulikoro la fo kana se Kati ma. Préfecture fɛn min ye sɛbɛnfura minnu bɛ société in maaw bolo a jirala k'a fɔ ko sɛbɛnfura ninnu bɛɛ lajɛlen jɛlen don. Sɛbɛn minnu ni o yɛrɛ ɲinina jamana yɛrɛ ka lahala tigilamaw yɔrɔ la wa sɛbɛn in de a tilala ka sɛbɛn in de k'a ta k'a da kiiri tigilamaw kɔrɔ olu ye a jira k'a fɔ ko défaut fosi tɛ a ka papiyew la. Nka maa minnu ni olu kɔni b'a la k'a bali k'a ka baara kɛ a kɔni labanna fɛn min ye procureur min ni o bɛ Katikaw fɛ yen an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko olu ye mandat de dépôt ka o kɔni ka o da maa ninnu kan. Maa damadɔ minɛna o la k'u don kaso la. O siratigɛ la baaraw kɔni sigikafɔ ani hakilifalifaliw baaraw bɛɛ lajɛlen tɛmɛnen kɔ fɛn min ye société in tigilamaw ye u kɔni jɛra wa maa ninnu yɛrɛ u bilala ka bɔ kaso la. Nka o bɛɛ n'a ta fɛn min ye société ɲɛmaaw ye u y'u ka ŋaniya ɲumanya yira bawo fɛn min ye i bɛ taa sigi yɔrɔ min na ni o ye i ye yɔrɔ san yɔrɔ min na a kɛra Mali kɔnɔ a kɛra yɔrɔ wɛrɛ ye o i ye dugukolo san yɔrɔ min na
i tɛ se ka kɛ o yɔrɔ maaw kɛlɛbaga ye bawo e ye sigi kɛbaga n'i ma kɛ bɛn kɛbaga ye i tɛ se ka kɛ farafarali kɛbaga ye o siratigɛ la société ɲɛmaaw ye ŋaniya ɲumanya jira ni mun ye u ye a jira fɛn min ye sigida ɲɛmaaw ye ni o ye Sirakɔrɔ Ɲare sigida ɲɛmaaw ye ko u yɛrɛ kɔni haminakoba ye fɛn min ye ni o bɛ se ka kɛ kalanso ko ye walima sigida yɛrɛ yiriwali baaraw ye ko société ɲɛmaaw k'u pɛrɛnnen don yaasa ka se ka u sigida ɲɛmaaw dɛmɛ o la o y'a dan ye sa dɛ donc kabini o kɔni kuma fɔra ka ban fɛn min ye ni maa ninnu u kɔni ye wulikajɔ kɛ ka taa bɔlɔlɔsiraw kan ani ka tɔgɔcɛn suguya bɛɛ k'u da fɛn min ye société ɲɛmaaw kan société min ni o yɛrɛ bɛ baara kɛ immobilier kɔnɔna na kabini société ɲɛmaaw ye nin kuma ninnu fɔ ka ban u ye wulikajɔ kɛ ka bagabagaliw caya tuguni fɛn min ye société ɲɛmaaw ye olu ye a jira k'a fɔ ko olu kɔni bɛ u jɔyɔrɔ la fɛn min bɛ tali kɛ kiiri ta fan fɛ olu ye u wele kiiri ta fan fɛ kabini u welela u siranna fɛn min ye maa damadɔ bɛ minnu ni o kɔni bɛ Sirakɔrɔ Ɲare ye olu de bɛ nin ko duguma yaasa ka se ka société ɲɛmaaw ka wuli ka bila u la i n'a fɔ hali n'a sɔrɔ nin kelen tɛ a jirala k'a fɔ ko u kɔni ye ninnu ta u y'o dan tɛmɛ wulikajɔ caman kɛra u fɛ yaasa ka se ka dankari maa ninnu yɛrɛ kɔni bolofɛnw na maa minnu bɛ nin ko in duguma yaasa ka se ka société in bali a ka baara la kuma kelen de bɛ u da kɔnɔ o ye mun ye ko ka dugukolo in de ko ka tila u ni ɲɔgɔn cɛ jɛgongoloka ye i ta 50 ne ta 50 o siratigɛ la société ɲɛmaaw ko olu kɔni tɛna sɔn o ma bawo u ye yɔrɔ sa jamana bolo u ka papiyew bɛɛ lajɛlen jɛlen don nɔgɔ fosi tɛ a la nka fɛn min ye sigida yɛrɛ yiriwa baaraw ye ko olu kɔni pɛrɛnnen ka u dɛmɛ o la o ka kɛ dɔgɔtɔrɔso jɔ ye o ka kɛ misiri yɛrɛ kɔni ni o bɛ se ka sɔrɔ yɔrɔ in kɔnɔna na ko olu kɔni pɛrɛnnen ka u dɛmɛ o la kabini olu ye o fɔ ka ban fɛn min bɛ tali kɛ ni maajɛkulu ninnu ni u wulila ka taa laseli kɛ bɔlɔlɔsiraw kan ani ka kunnafonidila dɔw wele ka tɔgɔcɛn kɔni o tɛ tɔgɔcɛn suguya si ye ni u ma o da société ɲɛmaaw kan u ka laɲini yɛrɛ fɛn kelen ye ko olu kɔni fa dugukolo de ye yɔrɔ in ye Sirakɔrɔ Ɲare donc a mana kɛ cogo o cogo ko olu ta kɔni ka sɔrɔ yɔrɔ in na bawo u ka laɲini de o ye ka se ka dɔ di u ma i n'a fɔ dɔ an ka mɔgɔba dɔ y'a yira cogoya mun na ko ka jɔn don bɛɛ da bawo an bɛ yɔrɔ min na komi bi fɛn min ye olu kɔni u yɛrɛ bolo ko u menacelen don wa bagabagaliw talen don ka ɲɛsin u ka yɔrɔ ma société ɲɛmaaw u ye a jira k'a fɔ ko u pɛrɛnnen don ka dɛmɛ kɔni kɛ fɛn min ye sigida yiriwali baaraw ye ka se k'o sigi sen kan nka ko olu kɔni ma pɛrɛn ka se k'u ka yɔrɔ kɛ jɛgongoloka ye société in yɛrɛ ni a tɔgɔ ye ko société Mali Cession Immobilière Charles ni yɛrɛ a ta k'a lajɛ a kɔni ka baaraw kɔni o bɛ ɲɛsin so baara ninnu o n'a a ɲɔgɔnnaw de ma o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen fɛn min bɛ tali kɛ société ɲɛmaaw la sa olu ye a jira k'a fɔ ko u kɔni tɛna se k'u ka yɔrɔ to maa si kɔni bolo an bɛ yɔrɔ min na komi bi yaasa ka se ka dangari u ka yɔrɔ la bawo olu ye yɔrɔ in sɔrɔ jamana ɲɛmaaw bolo nɔgɔ fosi tɛ a ko la an bɛ weleweledakan min lase jamana ɲɛmaaw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya kiiri tigilamaaw ma fɛn min ye dugukoloko ye an ka jamana kɔnɔ nin waati ninnu na dugukoloko kɔni hali bi jamana ɲɛmaaw ye dɔ kɛ nka hali bi fɛn min ye a mankan furukufuruku a ka ca kosɛbɛ bawo fɛn min ye nin n'a ɲɔgɔnnaw ye ni olu kɔni bɛ kɛ dugukolo nɔfɛ a bɛ kɛ sababu ye ka jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni ka u figinɛ ɲɔgɔn kɔrɔ ka mankan wuli yɔrɔw la o siratigɛ la an bɛ laɲini kɛ jamana ɲɛmaaw fɛ fɛn min ye sɛgɛsɛgɛli nin n'a ɲɔgɔnnaw ye maa minnu ni olu kɔni bɛ a ko kɔni da la u ka wulikajɔ kɛ ka dugukolo sɛgɛsɛgɛli a baaraw sigi sen kan jɛlenya kɔnɔna na cogoya mun na bɛɛ lajɛlen ka hakɛ o bɛ se ka di i ma cogoya mun na bawo maa minnu filɛ nin ni o ye société ɲɛmaaw ye u ye dugukolo san jɛlenya kɔnɔna na i ye yɔrɔ sa jɛlenya kɔnɔna na bɛɛ kɔni b'a ŋaniya k'i bɛna i ka yɔrɔ jɔ nka ni wulikajɔ sanga ni waati bɛɛ lajɛlen ni e b'a la k'a ɲini k'i ka yɔrɔ jɔ bagabagaliw o n'a ɲɔgɔnna olu bɛ ta ka ɲɛsin ma a bɛ kɛ sababu ye ka yɔrɔ nege bɔ mɔgɔw la donc an ka weleweledakan kɔni ye nin ye ka ɲɛsin jamana ɲɛmaaw ma an kɔni an bɛ yɔrɔ min komi an pɛrɛnnen don yaasa ka se ka an ka sɛgɛsɛgɛliw k'u pousser hali bi yaasa ka se ka a kunnafoniya wɛrɛ minnu mana sɔrɔ nin ko kan k'a da maliyɛnw tulo kan ni de bɛ dan sigi an ka bi jɛmukan na aw k'an bɛn